e ma fo ke na cela sigi de kama kariba ko sigi de ya e ma fo ko e de muso ba sele mi mena ne dafa nga kariba ko nga juru kini bolo yala nga fini bu mine te fe ka yi bolo fen fe to ko bolo fen te fe ka yi bolo ya me ya sunje juru ka jibo julo te ko ju fene sa o te ko ju de no ko kana ma tare la nta e mana kama wa nta kana ma nga jula ni ko bolo ko nche kusi ko te ko ju ko e ma fa mu nya be na to musoro ma o me la chela sigi a sinaya a jele ko galati wale te fini no ni galati kiri tena ni bonche ka baramso ya bolo kan kibi ni sigi ne bolo fon kan ne i kulo bala ni ye bolo fe yi bolo ni ne ye bolo fe e bolo itani miso wa tie ba la kan mo yi ku ba ko no mo ba la ni bolo kan fe ne suna be fe ti ne ka ni ka ju ni te so ko so koroba yo e ke se ka ta fi i ba te ate golla itu saya nak pakai kau yang minum blend kan ini jelas sikit orang. Cek Karim. Apa? Ba. Nam. Ba shi. Apa? Ema ta kungola kora. Ne ma ta folo. Me ka shi sile le labe. Ah, iba tarabi. Ne ba. Masu me ale. Masu cewa. Jonya fe ko e pai. Kabi wati juma o kare pai. Ni yeni nyongo flamida. Mi da farafi tona. Eba. Kam bomba fene la. Afoko ba ni ko. Batara de ite ma ti ba wele kana. E ti ba do. Yeah. Abi wuli na danga diare tanto. Bidon kalinga ko fuki dado mana. Ibn Nasra. Mati. Ne tato ne ya do chi ma jai. Ne illa di kuma kile mina itato ba ka segori ka. Ni te bashi. Ne ma so ne tra pa ben ta so. Isi. Karim Namba. ni ala yake ba flat bi i kan mu fla bela jire mina kile Karim ba mo bo balade wa fi karton ni bas na muso yi danga o danga ga juku ni paka danga iko ki mai ani te pashi ila ba ngata furla ngeni ko furla de Ba, wala mo ga shesu. Karim mo ngeni ko furla de beta ni ko furla mi me ye bado Wallahi binden kulu to nyo soro furula. Ni ne ma sen fale. Ni to ne ma te. Bagar wat sawa. aba nje sabali tari bashi dila Base. ba Oh. e du kunda ma yoro juba Ne kun da tire pe. o kadi kon Ane fain chima. Kama ko dila. ni ci kunda la jante ni ne tato furula
a dun ko k'i tɛ la k'aw ka se ka ɲɔgɔn ye o bila ka suma tɛlɛ la aya baasi tɛ ne segin bɛ taa lamɛn n'a kɛra cogo min sabali ne ko ni ye bɔtɔla ye ne bɔra so a mɛnna dɛ n taara cilaw fɛ yen ne fa yɔrɔ la ne fa ye jamu badun kun bɛ yɔrɔ jumɛn n bɛ foro kɔnɔna kan mɛ n b'a dɔn ne ka ci kɔfɛ a bɛ segin ka taa so sabali ba seginni o ye jagosa de sabula ni ala y'i kɛ muso filatigi ye kuma bɛɛ forola taga o bɛlen t'i la ne kɔni m'a dɔn ni ba ma dɔ bɔ forola taga la don dɔ la a bɛ na k'a sɔrɔ a ka du cilen don sabula kuma min b'a la ka fɔ a kɔfɛ ani kɛwale min b'a la ka k'a kɔfɛ n'a ma sigi so don dɔ la a n'a sɔrɔ an ka du in kɛlen don tomo ye tiɲɛna ne dun bamuso y'u fila bɛɛ a fɔra ko ne kana na kuma ne bɛ muɲu san ne ka kɛ dangaden n'o tɛ ne b'a dɔn n'a danna ne ma ne mansa ninnu tɛ kɛlɛ kuma tɛ k'a fɔ k'u b'u ɲɛ kumu ɲɔgɔn kɔrɔ nka ni kumakan cayara kɛrɛfɛ hakili minɛta bɛ caya ne k'o sabali e yɛrɛ taatɔ ye n ka taa foro la sabali n'o tɛ dɛ masunjɛ kanu min bɛ ne yɔrɔ walahi hali ɲɛli kanu o tɛ ne yɔrɔ nka a da waga o waga a bɛ ne nɛni ni n ka lojura ye a bɛ ne dɔgɔya ni n ka lojura ye nin si tɛ baasi ye dimi fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɔbaga ye dali masa de donc an b'a kɛ ten awɔ an b'a kɛ n taa foro la ne bɛ fɛɛrɛ kɛ ka taa solanfan fɛ awɔ e dun ɲɛ kɔrɔla sigilen don mun de b'i la kɔkɛ i tɛ tiɲɛ f'i musonin ɲɛna kuma o kuma e musonin bolo de bɛ ne ka paraw kan ka da yɛlɛ dɛ ne nana cogo min na n bɛ segin ten e k'i bolo dɛ dusu kan n bɛ kuma a fɛ kɔkɛ kan ka da siran tun ɲɛna a denkɛnin karimu ni kulukutu y'a sɔrɔ ne kun t'u cɛ a b'a bugɔ fo ka bugɔlɔ buga dɔ fɛ aw b'aw kɛ kɛlɛ la nka aw kana ne denw da don aw ka kɛlɛ la nka nin tɛ baasi ye n b'a dɔn nin t'e kɛcogo ye ka kɔrɔ n bɛ kuma a fɛ i y'a mɛn i kɛ pewu i t'i yɛrɛ lafiya i ka sigi yɔrɔ kelen wa ne kun taara sabali ninnu na yɔrɔ la n'o tɛ i ye o ye i ye bɔlɔn kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'u ye bolo bɔ baara la ka ban sigi yɔrɔ kelen i k'i yɛrɛ lafiya baba e kɔni m'a dɔn n'i ye toro ye sanfɛ dugumala de ka kan
di ma kuma deni fo ni yere wakati dɔw la hali ni dusu t'i kɔnɔ ni ko dɔw b'a la ka k'i ɲɛna i bɛ bɔ k'i sera e yɛrɛ kɔni b'a kalama e terikɛ ka du kɔnɔla bɛ cogoya min bɛn tɛ ne bamusow ni ɲɔgɔn cɛ i sigilen bɛna to so kɔnɔ i bɛna kumaw mɛn i tulo la ni ala yɛrɛ ma fara i kan i bɛ fara dangadenw kan o sababuya la kuma dɔw la ne bɛ bɔ k'an senna yala ni bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ e fa fɛ yen ko ne tɛ foyi kalama o la ko bɛn de tɛ yen baasi tɛ n ye nin faamuya nka aw ta de ka gɛlɛn mansaw ka mankan misɛnninw aw kana sɔn abada a da ka yiri la u yɛrɛ dama bɛ bɛn a la mun ka jugu o ye aw ta ye sabula n'u nana ka na dimi aw kɔrɔ o ma ye aw bi ma o ma ye aw sini ma i fa yɛrɛ kun baba yɛrɛ tɛ se a tagalen ma sɔrɔ furu la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la baasi tɛ n ye nin faamu wa n y'i ka laɲini faamu ni n'i fa ye ɲɔgɔn ye n bɛ kuma a fɛ kosɛbɛ yaasa a ka to ka hakili to du kɔnɔna na n'a ma ɲɛ ala y'ale sɔn ni ɲɔgɔn denkɛ ko kamalen kɔrɔ ale bɛ taa mun ɲini foro kɔnɔ bilen waati bɛɛ lajɛlen na baasi tɛ n bɛ kuma a fɛ i y'a mɛn ni ala ka jɛ i kɛ pewu aw kɔni k'a jija cogo bɛɛ lajɛlen na n t'a fɛ k'a mɛn tulo la ko aw da donna u ka mankan na ni ala ka jɛ i bɛ sa i t'a mɛn ko ne da donna la kuma tɛ k'a fɔ ko n ye lafarali kɛ ka dɔ fusaya ni dɔ ye baasi tɛ k'i ci la i y'a mɛn he ala tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ɲɛnamaya kɔnɔ bɛɛ lajɛlen n'i jɔyɔrɔ ni filɛ ala y'ale dantan di maaya tɛ foyi ye hakili kɔ denmisɛnnin mun don a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ sentigi caman de bɛ yen minnu bɛ k'u masaw fara nin ka laɲini tɛ foyi ye ni k'a masaw bɛn ala mana mun kɛ o de kɛ ne bɛ kɛ e ɲini a mɛnna ko n'i b'i ka nafigiya la n'i b'i ka du ci la n'i b'i ka so fila wuliya la i b'a kunta ni k'a bɔ ne kan bi kɔfɛ n'i y'an ka du kɔnɔ tuguni jango ko kulukutu ɲinini bɛ kungo don i la e ɲɔgɔnna ni tɛ se ka ne kɛɲɛ wa bi kɔfɛ n'i y'i sen dalen k'a da an ka bulonda la i bɛna dɔn ko ala ye kanu ɲini na sɔrɔ halisa i bɛ kuma de la wa dɔ ta ka dan ta kan k'an kundama kɛra kelen o b'an kɛ filan ye wa kɛnɛma halisa i bɛ kulukutu maa min yɛrɛ bɛna a kun ta ka bɔ du in kɔnɔ a kumabagaw ma wa donga ani fɛrɛfɛ
sabali bala ko mali ba furu bala furu bala ba ko sabani ki mi ko sama ko ta ni wala fanta to man na man to gele ni tango ni fa me dani tango ka sede ka bonga su ka sede ka nanga su ko ne be ma ga daaro ko yayi ne fa daaro ko yayi ya bena gira ne re daaro yi wa ka yina fe yang akade bokolo daaro yi kanga dugu kisi kanga dugu tanga kanga dugu kolo suma gere gere o gere gere kibe do anga dugu kono masiba o masiba kibe do anga dugu kono tonyali ko kibe do anga dugu kono aw ka ke sababu ye ka do ani oje ka se ya so bada ina nene na kai obi bege Fatoma, e kun taara min? Ne kun taara n sen. Ne m'a fɔ i k'i sigi yɔrɔ kelen k'i ma k'i sen bɔ baara bɛɛ lajɛlen na i ka to du kɔnɔ i kana n ta dɔn kuma na dɛ. Baba, tuma dɔw la ka to ka bɔ k'i sɛnɛya la o ka fisa maa ma kosɛbɛ. I kɔrɔkɛ dun? Ne kɔrɔkɛ dun? O tuma kɔrɔkɛ fila b'e la yan? Ayi, kɔrɔkɛ foyi tɛ ne la dugu in kɔnɔ yan ni Karimu tɛ. Karimu tun bɛ yaala la yan sisan nka n t'a dɔn a taara fan fɛ. N'i y'a ye i b'a fɔ k'a ka na ko mago b'a fila bɛɛ la. N y'a faamu. Baba, ne tun b'a fɛ ka laɲini dɔ k'i fɛ n'a tɛ k'i ma baasi. Baasi t'a la ɲɛfɔ. Baba, a ka di ne ye tuma dɔw la i ka to k'i sigi so kɔnɔ ka jateminɛ sabula aw maakɔrɔw yɛrɛ ko jateminɛli k'o ye cɛya tagalan ye wagati dɔw la o sababu la a ka di ne ye i ka to k'i sigi so kɔnɔ i ka to ka jateminɛ. N Fatoma, n y'a mɛn n bɛna to ka to so. Nin tɛ Karimu yɛrɛ natɔ ye. Karimu, n fa tɔgɔma y'i balima de kɛ su ko ka dugu jɛ nka ne tulo bɛ ŋunuŋunukan min na a ka di ne ye ka sabali barisa e de ye kɔrɔ ye na bɛ kɛ cogo min ni ta bɛ kɛ ten ne bɛ taa k'e to dutigiya de la nka ne ɲɛ bɛ ɲɛ min ne kun n tɛ du mara ni ɲɛ dɛ. Ba, e ka nin kuma in bɛɛ laɲini bɛ jumɛn de la? Ne b'i fɛ i n'i balimakɛ a ka don da kelen fɛ tɛ bɔ da kelen fɛ aw de ye kulusijala kelen denw ye wa ne tɛ fɛ ka kuma wɛrɛ mɛn kulo la fo n k'a mɛn de k'aw bɛnnen don. Aw bɛ se ka taa wa ci la.
Coba. Kita tunggu konekan surat. Sabali. Ne yuri. Sabali bila kono te to le le. Baiklah. Sabali koro be gana. Sabali foni ka nyesigi ke. O nyesigi e jume. O nyesigi ki jando anga la dala feuna. Dominic Leti ekliwe. Fadu gana langulo ya. Badu gana langulo ya. Sabari ambe wakati mina. Fiki simbo jena tige fembela. Sisi kisoida anfa. Nyamemba. Wa akumasira ikako. Ki bululu anga la de la feuna. Bado ka fofene. Ambe moko shuti jafa. La de la feuna ti jafa. Wa blonda te boy kokoro. Yame obi janye ko sebe misega sira dima Ba na tigema basi ne mu fa ta boklu tun fe na fama obeke kulu kutu nunga duka kala ni kala ya dan na ibsega ta niye mui ona langa le bodere bane sira bibu ki jando fota ola oh Karim. Kundungera. E bi se ka tɛmɛ mɔgɔ la hali tɛ mɔgɔ Ti jɔn ka tiɲɛ f'i ɲɛna. I ka foli juru tɛ ne la han. I ye den min wolo ni k'a kalo 9 kɛ i b'a fɔ k'o de. I ka namara juru. I ka foli juru b'o de la han. Ni ne bɛ tɛmɛ bi kɔfɛ n'i ye ne la jogo foli i bɛ n'a dɔn min b'a la. Ne y'a f'i ye k'i bɛ yan ne fa de kun sigi la. I tɛ yan nɔ ne kun dɛ. Ne ma ba wɛrɛ ɲini ka far'o kan. I bɛ min kɛ i b'o kɛ. Kana na ne lajɔ tuguni ni manamanakan ɲɔgɔn fila la. N'o tɛ i b'a dɔn min b'a la. E tɛ n ko sugu. E ka foli juru dɔ de bɛ ne la wa? Wari jagoya de ye foli ye. Kana segin ni fila kan dɛ. Wa n'i bonyalen n'i y'i dɔgɔya don o don i b'a ye min b'a la. ayi e tɛ dɛ e fa de don e fa de b'i jɔ a cɛya jɔyɔrɔ la n'a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la kɛ du kɛlɛ ka tila ka kɛ cogoya min a tɛ kɛ ten. Butankɔbɔ ne n'e kɛ jɛ bila ko tɛ dɛ ne ka du citɔ dun kɔ e ɲɔgɔnna to ne bolo nin ko in bɛ ka na dabali ban bi dɛ o bɛ jigin to min ne bɛ so kɛ nka musow ka ko tɛ wa kabini ne ye musonin ncinin in ta u ma kɛlɛ kɛ ne ɲɛna dɛ nka ne b'a dɔn bɛn t'u ni ɲɔgɔn cɛ cogo si la n'i ko bɛn kana du kɔnɔ f'a k'a sɔrɔ dutigi yɛrɛ tilelen don Butankɔbɔ ni tilenni tɛ fila ye ne kɔni ta ye kelen ko musonin ncinin
e denkɛ kwalen bɛ maa min bolo i tɛ sabanan ta dɔrɔn. tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la o kun tɛ ne ka laɲini ye ne kun bɛ fɛ bɛn kana n ka du kɔnɔ dɔrɔn o de ye ne ka laɲini ye kosɛbɛ. n'i ko ten saratikan b'aw ka fɛnw na a kɔmasegin dun. n kɔbɔ o kɔmakuru ma bɛn fɛn o fɛn ma ne n'o bɔ. kariba dɛ fɛn min e ka du bɛ suma nka bi tɛ. fɛɛrɛ foyi t'o la. wagati b'a kuma de bolo. e bɛ fɛ ne ka mun kɛ sisan. i bɛ segin so i b'i sigi bɛn wagati bɛ na mun tɛ sisan. basi tɛ n'i kɛ kuma faamu ne na to so sa. a ka kɛ ten. k'an bɛn waati wɛrɛ. k'an b'u fo ɲɛ. u b'a mɛn koyi. n'a fɔra ko bi tile e fa den t'a den ye ba den t'a den ye ko bɛn tɛ du kɔnɔ ɲɛnamaya tɔ b'a la ka don galama la mun bɛ sɛbɛ sira kan o tɛ dɛmɛ k'an k'a tiɲɛ dɔrɔn wa ni du tora muso bolo o du bɛ kɛ du ye cogo di. nka kariba ɲɛ ta ye faamu. yala ne ba la ka ne da kɔrɔ bɔli ne m'a fɛ ɲɛna hali e ni ne bɛ si i k'i da don da la k'i ba bila o k'o kelen f'i ɲɛna i fa fɛnɛ b'i lasigi k'o ci la kelen f'i e ɲɛna wa. Butangɔbɔ ni n wele k'i sɛgɛrɛ basi tɛ bamananw ka kuma don n'i ye duwa ye mɔgɔ su kan kan'a fɔ bɔ mɔgɔ su kan dɛ a fɔ ko bɔ an su kan kosɛbɛ. dugu in sen bɛ yɔrɔ min ma bi a ka kan an maakɔrɔ an ka wuli k'an jɔ an sen kan dɛrɛ n hakili la ko dugu tɛ maa si kelen na bi n'o ye kariba ka du kunkanko ye i hakili b'a la o sanjan na an ka dafɛ dugu la yan sinamusoma minnu ye danga don ɲɔgɔn kama o kɛra sababu ye ka bɛnbaliya don u denw ni ɲɔgɔn cɛ a ma da u ka du ma dɛ n ko dugulamaw y'u sigi k'u filɛ u ma fɛn fɔ kɛ ko sabula k'u ka du tɛ a ko taara laban mun na o ma kɛ sababu ye ka dugu in ci wa n bɛ ka jɔrɔ mun kɛ ani n bɛ ka sira mun kɛ an bɛ bi la dɛ ɲɛ bɛ ko dɔ natɔ la sini kariba ka du a muso fila ka bɛnbaliya denw da bɛ ka don a la sisan. sunkalo baw ka kɛlɛ denw da bɛ taa mun ɲini o la. maakɔrɔ de b'a dɔn o den da man ka tɛ ka don masaw ka kɛlɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni denw t'o dogun n kɔni b'a fɛ i k'i seko n'i damayira bɛɛ lajɛlen kɛ nin ko in na yaasa k'a ko dala sa n'o tɛ sunkalo n'i ka nin kuma fɔ keriba bɔra an fɛ yan
ani ye baro caman kɛ nka ne y'a fɔ a ye a ka du kolo tɛ suma nin cogo la tan. An minnu ɲɛjɔyɔrɔ ye e ye n'e nana ka nin fɔ anw na ji dilan na tigɛ sa dɛ. Sabula ni o ni ye nin bɔ ka dimi to a nin na o ni tɛ kɛ kɔrɔlen abada f'a ka ta juru sara. A walawala m'a faamu halisa. Wa keriba b'o degun de kɔnɔ bi. Boy o da wililen sɔngɔla ma ye dɛ. Du in bɛ suma nka bi tɛ dɛ sunkalo. Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n ye dɔɔnin faamuya a la. E dun bɛna fura sɔrɔ nin na wa? Sunkalo fura bɛ sɔrɔ a la nka a ko ɲɛ ka misɛn kosɛbɛ. An b'a ɲɛɲini a nɔfɛ sabula si o si bɛ bi kɔfɛ n'i ko i b'o ɲini ɲɛfɛ a laban i b'i sigi sigi la. Yan'a ka kɛ an k'a kɛ boli fu ye an b'a ta a nɔfɛ ni gɛn kura la don min na an na fura sɔrɔ o la. Baasi tɛ n ye nin faamuya o kɔrɔ b'a yira kariba kelen tɛ se ka nin kɛlɛ in kɛ f'an bɛɛ lajɛlen k'an bolo di ɲɔgɔn ma yasa ka fura sɔrɔ nin na. Anw kɔni ɲɛ jɔ yɛrɛ ye wa n baw ka bila la yan a bɛ sira ɲini. sira b'i bolo I da. ko b'a kɛ ka kɛ dɔɔni dɔngɔma ye. Nin tɛ tɔmɔlɔ karila tigɛ fɔlen tɔmɔlɔ la ka taa bolo a tigɛ bala tɔmɔlɔ ŋɛni na. Cɛ kelen ka kuma ka dugu bɛɛ labɔ. Nka ne jigilama misɛnya k'a sabu kɛ facɛnw tɛ ne janfa. Fɛn min ye Keriba ka ko de ye fɔ Keriba ka ɲininka de a k'i da don ko in na k'a walawala yaasa ko in ɲama bɛ se ka fifa cogo min na. Boy. I t'a to Karimu ka taa. Aya baasi t'a la nka i k'i teliya i kana yanni suba ko e b'a dɔn surafana tobi da bɛɛ la i kana na mankan sɔrɔ ɲɛ ale. Baasi t'a la i bɛ se ka taa. Bani. Baasi foyi. Sigilan tɛ kɛ misi. Sucɛ mun de bɛ i dɔgɔnin cɛ? Awɔ. Sucɛ ne y'i ɲininka de mun de b'i ni dɔgɔnin cɛ? Ne dɔgɔnin nana mun de f'e ɲɛna ko bɛ ni n'ale cɛ? A baara tɛ kuma sɔrɔ.
Ani kita na wale temo. Kokeke, nebe misi na. Ede mangala ni. Ka kona. Boy be manga soro choko mi kadi. E ma ko ko muso kana ko le kadi ya ko. Ha? Kana usilenta to an datu te kuma la ya date nebila. Ambanga jene boru ke ya. Ndum be na manga tu boru mo ke. Iru ku fika ko wera wuba ko kisika. Na kera fe un fenye. Ni ta bla bla fonsu. Ite maga bla bon. Ma fere ko de ke. A temine. Ni ka ta bon ro. Ba trama blali. Fusa kata. Ni ya iba kunyasa ki kwa. Ke balimuso kinga de tunega mariage dewuli wala mo tama e mo do décoration chenye la man mi ka barado ko décoration chenye na ko muso ko chala siranga la drone sanfe de do ka barado ki ga mo li décorer nya fo mal ko to ga sinale ga bo mo li to la e ga mo mo do te ke do ko kala na petit do wala fanta fama ka do pamatanya décoration mo sirafe wo ma luna de wo location fa na faru global e ma mi mo do bashi change ana mo chama dio gâteau anniversaire la jate décor wele doro unna kunudu klala tuguni mina cadeau spécial taka ku ka client ni ko numéro ni ngi sababu ku wele marché la numéro ni appel ni crédit ni rafla ro la signer ko jate décor ko kale na tunte foyer ya saka client lafia décoration ko ani location ko la anda mo fa ko balon koroboja ani ni amata ko jate décor sigara balon fla balon ko na balma pa rafla la numéro fla du malala ni déplacer na gelina ni numéro wele doro imba ko fa fa abiso afia sigara la ko chibele manu bolo o tagama bole
fɔ ni muso kɛra ko i den kɛra sentigi bolotigi ye alasa namaraw ba u bɛ énervé de sentigiw ba la e ka i dusukasi b'i faga o ka na k'i cɛ musonincinin ye ka tila ka den sen tan wolo ka di o cɛw ma et puis cɛ t'e fɛ o tɛ ko a t'i fɛ o ye ala ka kɛ de ala dusu min bɛ ne den kɔnɔ kɛ a tɛ den sigi kɔnɔ parce que e den ye fugariden de ne den ye dusukolotigi de e ma min faamu mun de kɛra depuis bɔra fɛ tulobɛ aw mankan na kɔkɛ kanga di muso jugu ɲɛna ne mɔgɔ tɛ kuma na kanga di muso jugu ɲɛna i k'i ɲɛ minɛ kanga di muso jugu ɲɛna i ɲɛ minɛ fa de b'e la ne bɛ kuma k'i bɛ kuma n'i ye minɛnw ta ka d'i ma sisan i bɛ taa mun de kɛra han ko denmisɛnninw taara fɛn dɔ ɲɛfɔ a ye dugu kɔnɔ i ɲɛ minɛ n kɛnɛ kɛlɛ sɔrɔ a dugu kɔnɔ a bilen a tulo b'a la n tɛ mankan fɛ n b'a fɔ a ye waati bɛɛ n tɛ mankan fɛ n tɛ mankan fɛ a bɛ tɔgɔ cɛ dugu kɔnɔ mɔgɔw b'a fɔ fo ka n'a kɛ n yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛ kɛ mun mɔgɔ sugu ye n bɛ kuma o fɛ ka dɛsɛ a tɛ kun to suma na. n b'a fɔ ko muso fila ale ye ci ta kɔnɔ. Kariba i ni ne ka jɛ bila jɛ tɛ dɛ o cɛ an taara ɲɔgɔn na ka tugu ɲɔgɔn kɔ an ka teriya k'a ta don min na an a daminɛ fo n'a bila bi la n kɔni tɛ n ta dɔn nka e ma deli ka don ne kasi la abada an bɛ ɲɔgɔn kɔ danaya ani yɔrɔ wa fo ka taa min kɛ min ye an ka teriya tɛna kɛ turi n'a sigi abada n b'a fɛ ka min f'i ɲɛna teri ka cɛ fɔ teri ka teriya sabali Sumaworo e ka kuma laɲini bɛ mun nɔfɛ nin diyara n ye kosɛbɛ maa nakun ka kɔrɔ ni yɛrɛ ye wa i ka nin kumakan in a bɛ ne nakun ka kuma nɔgɔya n bolo kosɛbɛ Kariba n bɛ ka ŋununuka dɔw mɛn a ma diya n ye a ma bɛn n ma hali n tun k'a mɛn maa wɛrɛ kunkan o tun bɛ bɛn n ma ka tɛmɛ e kan n taga wuli teri o dun ye mun a bɛ sen damadamani bɔ n yɛrɛ de ye n lajɔ k'a fɔ n ɲɛna ko bɛn tɛ du kɔnɔ a ma diya n ye walahi Kariba a ma diya n ye ni n yɛrɛ y'o f'e ye a ma ɲuman kɛ barisa fininɔgɔ bɛ k'u so kɔnɔ de fininɔgɔ tɛ kɛnɛma fɛn ye ne tilelen don musow ni ɲɔgɔn cɛ wa n bɛ bɛɛ lajɛlen ka hakɛ d'a ma Kariba i ma foyi fɔ ni fu tɛ fininɔgɔ bɛ ko so kɔnɔ e b'a fɛ ka mun fɔ n'i ye n yɛlɛ ka tugu in bɛɛ lajɛlen to yen ka taa e kun ka kuma fɔ ne ɲɛna a furula ka ne ne de ka ɲɔgɔn dɔn a ma maa si ye nɔfɛ ni ne tɛ o ye danaya de e man ka nin fɔ dɛ i ye cɛ de n nakun ye o de ye i kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la yaasa du ka yiriwa n'i ye sinamaw fɔlen ɲɔgɔn kɔ n m'a fɔ a bɛɛ lajɛlen dɛ nka kɛmɛ sira o kɛmɛ sira 99 i bɛ taa sɔrɔ cɛ de tun ye ne fɛ Sunkalo nin bɛɛ b'e da n'o tɛ ni muso kelen kelenna si tɛ yen ko min ka hakɛ bɛɛ fɛ wa n m'a yira kelen si la ko dɔ in ka fisa ni dɔ in ye ne m'o kɛ tile kelen nka musow ka sinaya kɛlɛ n'a wulila Sunkalo n bɛ min f'i ye cɛ min bɛ se k'i bɔ a la bɛɛ tɛ dɛ ma se ne ka tariku fɛ yen sinamaw ye dugu ci ka kabila bɛɛ lajɛlen bila ɲɔgɔn na i yɛrɛ b'o caman kalama i tɛ denmisɛnnin ye bilen sabula e bomo falen don si la Kariba k'a f'i ɲɛna k'a gɛlɛya n tɛ nin lasigi n'i kɔfɛ kɛ cɛ ye kuma bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔ
sabula ni hakilima ye fɛn ta hakilima wɛrɛ de b'a dayɛlɛ i sigi k'i miiri ne bɛ sira ɲini o tun ye ne baasi t'a la sira bi kɛ cɛ ye ne y'i kɛ kɔrɔfɛ bɛɛ lajɛlen fa nin ko in ne ni sigi man ka bilen dɛ ne ka sokɔnɔ kuma o de talen don ka dugu kɔnɔna fa tewu fo ne ka fɛɛrɛ ɲini nin ko la n'o tɛ nin ko ni sigi man ka fiyewu a ɲɛ bɛ kɔnɔ sabali somo basi ma tila basi la ni ta demi kan sina yala sabali e ti to ka ni kiri ga no fa ma ndo ana nya tere me ya ti te ya somo a ti kawo me ga na no so hausa ni so kono sidi ya me ma ni ta ndo ata debna awo kaseni Mado e ne benila. Mado e ne re benila. Ne benila ko. Eni baga shubagaya. Aga shu bien. Abolo ko be sauna. Te foi kauna. Anya masi. Shuwa tanya te. Eni babe mi doni. Ambo nyoga kemere do. Kulukutu. Neni bay horoy. Koy horoy. Ako nga duin bla ka soro mama fo. Duin yera te koy. Ako nga duin bla. Kata te koso. Bari. Horoy ya be mo mala. Malo ka mu. Horonte malo fe. Eni ba. Malo taula. Ni asoro. Ote mai mami le miri. Mami le sama. Suna jien ko be kerasa. Mor, net gerela. Jamu iba. Ima ga shubien. Woni fleke blani la yala. Ali sabu kibiya yi. O ma sen ni misai. E ka sigile na ji. Karim, Mugara. ma fɛ ka fɛn min f'i ɲɛna a kana k'i hakili la ko muɲu bɛɛ ye siranya ye muɲu bɛɛ tɛ siranya ye dɛ wa n bɛ min f'i ɲɛna ka da o kan f'i ka da la an mansaw ka kumakan de bɛ k'a to ne bɛ ka tɛmɛ n'o tɛ hali ɲɔgɔnna 100 olu tɛ se ka foyi kɛ ne kulukutu la i yɛrɛ ka bamankan don n bɛ segin k'a f'i ɲɛna ɲɔgɔn kuma se o tɛ subantana ye wa i tɛ mun dɔn i ye caman mɛn yan depuis ne fitininama a fɔra ko n bɛ sa hali bi n bɛ diɲɛ kɔnɔ ni kɔrɔya tɛ i ta tɛ ne fɛ dɛ E yɛrɛ bɛ ka nin fɔ. E ma siran o. ka siran N lajɛ ka ɲa. E ma siran. ka siran denkɛ ni min bɛ siran i b'o ye wa n'i y'o ye i b'o dɔn n bɛ min f'i ye ko to ko k'i to maanifin ko bɛɛ kɔrɔbɔla si t'a la faama sɔsɔbaga si t'o la wa kuma bɛɛ langalebaga si t'o la i si sera mun ye i b'i da don o la n'o tɛ n bɛ fɛ ka min f'i ye ni e ka siritigɛlenya i ka yɛrɛdɔnbaliya ani i ka kafalenya n'o tɛ e da man kan tɛ ka don mansaw ni ɲɔgɔn cɛ nka
e ma kɛ kɔrɔkɛ misi geren dɛ e kɛra kɔrɔkɛ misi kulo de e kun kan k'a to ne ka sira ɲɛ sabula misi kulo o bɛ bɔ a geren ɲɛ nka maaw bɛ sira geren ɲɛ ka tɛmɛ kulo e bɛ na kɛ sababu ye malo malo bɛ na da du in kan a kun bɛ kɛ ne de n'o tɛ e tɛ ne b'o f'i ɲɛna kɔrɔya n bɛ segin a kan kɔrɔya kelen o de bɛ k'a to n bɛ ka tɛmɛ e kan sinon ni ne ko n b'e gosi ne b'i gosi fo ka dugumakolo gosi hali o fura tɛ n'a y'i diyago kumaba in nafa ka dɔgɔ ne bɛ yan e bɛ yan e sera ka mun de kɛ maa si tɛ kungo in kɔnɔ yan a fila kɔ ne y'o de f'i ɲɛna nka ko sugaya in tɛ se ne la awɔ ne ye ɲɛkuwan de ye aw tɛ se ne la o e n'i ba aw b'a jɔ aw ɲɛ la a tɛ kɛ lakali ye dɛ aw b'a ye de i n'a fɔ kalo n bɛ min f'i ye o ye n bɛna min f'i ye k'e kɔnɔ ko in bɛna bila tan sabula ne b'a dɔn ne t'e to yen kɔrɔya ani mansa kuma lamɛn o de bɛ k'a to n bɛ k'i to yen nka e b'a ye i ɲɛ la Karibu. Ne kun hakili la ne kun kuma ne faga nka ne ɲɛ b'a la mun b'e bɔ Karimu n'a fɔra ko sabali a tɔnɔ e yɛrɛ de fɔlɔ b'a dɔn n'a fɔra ko e ni dɔgɔnin masakɛ bɛ o bɛ taa lakali yɔrɔ jumɛn aw baw b'a ka naga kɛlɛ la aw b'a fɔ k'aw b'a sen don aw de kan k'a ɲini walasa ni ka kɛlɛ ban ni e ni dɔgɔnin bɛnna ba n'u ka kɛlɛ tɛ taa yɔrɔ si nka n b'a f'i ye min bɛ kɛ batina sira ye ne ta ka nɔgɔ a la kɔnɔ de la ne ne taara i ni dɔgɔnin de bɛ to yan wa hali n'i ye dɔgɔnin gɛn a ka k'i kɔnɔ k'i bɛna hɛrɛ sɔrɔ du in kɔnɔ e n'i ba a bɛ sunɔgɔ ɲini aw ɲɛna kɛ dɛsɛ a t'a sɔrɔ yan ne bɛ min f'i ye sabali i ye dencɛ de wa i ye don dɔ dutigi de ye adamaden n'i ye diɲɛlatigɛ ko o kɛ daa la k'a bɛ sa n bɛ min f'i ye o y'o ye e ka nin kuma in yɛrɛ bɛɛ la ne ma foyi den kelen fɔ ne ye mun kɛ e tɛ fɛn kelen wa e tɛna faamu ne b'a fɛ ka kuma dɔ O ye kuma jumɛn? n'aw ma kan ka da Karimu ne kɔni b'a dɔn ni ne ye Karimu minɛ ne bɛ Karimu gosi fo ka dugukolo gosi a nɔ sabula ne tɛna kɔrɔya la Sabali. I b'a dɔn fɛn ko sugu bɛɛ bɛ kɛ ne la so kɔnɔ. Ne tɛ sɔn. Ne tɛ sɔn. Kɛlɛ bɛ tɛmɛ sira fɛn o fɛn fɛ i yɔrɔ janya la. n y'a faamu ma ne ko to mɔna Awɔ a mɔna. A bɛ gabu. Kɔbɛ. a dun kɛra cogo di A man di dɛ.
mun kɛra tuguni yɔrɔ i ye ko tan ko ne de bɛ kɛlɛ la wuli ne de bɛ mankan wuli ka so i t'a fɔ i ka baramuso den ɲɛna a ka fara n denkɛ la i m'a ye sisan kulukutu jɔlen don denkɛni fɛ f'a b'a bolo yɛgɛyɛgɛ a kɔrɔ han Sunje ni sera ɲɛfɔli la ne ya e denw de tɛ ya i fana ka sabali sa ni min ye min kɛ n'o ma ɲɛ o ɲɛfɔ o ɲɛna o ka kɛ ni ne nan'a lasigi sisan ko n bɛ n'a bɛɛ kuma fɔ a ɲɛna a bɛ nin fɛrɛfɛrɛ n kunna n tɛna diɲɛ n'a ye dɛ n tɛ ne don a ka mɔgɔ bonyata ye ne bɛna n yɛrɛ bonya n'a y'i fɛrɛfɛrɛ n kunna ko kɛ ala hakili tɛ min na o bɛ bɔ a la Sunje waati bɛɛ ne b'a fɔ k'i ka sabali ni e kumana denw fɛ n'u bɛnna a hɛrɛ bɛ se jɔn ma u n'o de bɛ tile ɲɔgɔn kan o denba de y'a jira ko ni kana kuma ye ne ni cɛbakɔrɔ ye kɔse bila ɲɛsen min ye walayi bɛn tɛ na du kɔnɔ ne kɔni bɛ min ɲini bɛn tɛ na du kɔnɔ dɛ bɛn tɛ na du kɔnɔ i fana ka sabali sa i tɛ lamɛn wa denmisɛnninw y'aw denw de o aw bɛna mun kɛ ko ne tɛ jɛn ni min ye ni denmisɛnnin ye sira jugu ta i bɛ sira ɲuman de yira a la i t'a ba ɲɛda filɛ o la o ni den ba y'a yira k'i den tɛ denw de i den tɛ n den tɛ nin yɛrɛ tɛ fina f'a ɲɛna ka fara denkɛ la o mun ne si kuma sugu ye n den tɛ dɛ n den tɛ n'i dun bɛ hɛrɛ fɛ kɛ du kɔnɔ i sara i denkɛ la i denkɛ in na dugumamɔgɔ i sara a la kuma dɔ ye ne mun ye o ye ne den Sunje ne bɛ min ɲini fɛ halisa sabali n'o tɛ e yɛrɛ tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ i ka du kɔnɔ ko ne ka sabali ko mana wuli ko ne ka sabali ko mana depuis nin dennin in nana i ye ne tɛ bolo kɔfɛ fɛn ye an ye ɲɛgɛnw kɛ yan e m'a fɔ ko ne ka sabali ka dɔrɔgɔdɔrɔgɔw kɛ yan e m'a fɔ ko ne ka sabali i ka muso filanan nana i cogo kɛnɛ kan tuma min na i ye ko ta ko ne ka sabali ka ne na ne bugɔcogo yira n bugɔbagaw la dɛ n t'a fɛ bi n t'a fɛ sini i dun ka sabali dɛ haya e bɛ min fɛ yen o ou bien i ka nabila n yɛrɛ a t'an bila so n t'a ko la bilen t'an bila parce que ne tɛna ne bonya kɛ wala ne bonyabagaw ne dɔgɔyabagaw tɛ se ka ne bonya nabila a ka fara n denkɛ la ni de n sɔn e ni y'i muso ye cogo min ne yɛrɛ nin ye ni wa n tɛ dɔwɛrɛ fɛ o kɔfɛ de e ta bɔra sinaya la a bɛna don e hakili yɛrɛ de la sisan e k'a fɔ i ka sabali ni fɛn ma sɔrɔ sabali la kɛlɛ de bɛn'o dilan wa ni ko kelen ɲɔgɔn ne kɔnɔna kan ni muso ninnu ka ko kelen ɲɔgɔn ne labɔ bi waati bɛɛ mankan ni duguma dɔ tɛ ka na u yɛrɛ fo ala ka ne sutura nin ko la Gobo ni lajɛ kɛ ɲɛ ni tilaba foyi tɛ dugu in na ni e tɛ ne bolo k'e ye ne nin ye cɛ e faralen don ne juguw kan e tigɛra ne la fo ka se o yɔrɔ la ne bɛ mun de fɔ ni ye nin sɔrɔ fo musoninncinin siso kɔnɔ ye nin fɔ nka min ka ɲi a taara ka ne ma nin filɛ nka ne tigi ka laɲini tun y'aw ka bɛnbaliya ye dalaga di ma tile 15 bi kɔfɛ min y'a dilan wo min y'a bila wo a bɛɛ bɛna yɛrɛ ɲɛfɛ n'o ma kɛ o bɛ diɲɛ n'o fɛnɛ ma kɛ i ka tigɛ na hɔrɔn ne ye dɔnni nin de o
Ni tɛ baasi ye an b'o makɔnɔ kɛ ne bɛ sira ɲini sira bi baasi tɛ bɛ na k'an bɛn waati wɛrɛ